ye juma ye joué kalo tile 24 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw wagati togoya la aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati kan ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni an ka bi juma kunnafoni waati seli aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi walasa ka dɔ fara lakanako sabatili kan Kulukoro marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Kulukoro marabolo gouvernement ɲɛma colonel Lamine Kapuri Sanogo ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye couvre-feu ye dɔ farala ale kuntagalan kan Kulukoro marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na bi juillet kalo tile 24 san 2026 ka taa se août kalo tile 22 ma san 2026 min senfɛ a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye Kulukoro Kalabankoro Mande Sangarebugu Moribabugu Gabakoro Jalakoroji fo ka taa se Dogoduma ale ni Kulukoro marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen olu couvre-feu bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ fu wagati ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 ma ka sanga ni miniti 30 fɛn min ye Kati Banamba Kangaba ale ni Kolokani olu couvre-feu bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati ma fɛn min ye Kulukoro marabolo tɔw ye olu couvre-feu bɛ daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati la ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati ma yaasa fɛn min ye lakanako ye ale ni basigi bɛ se ka sabati Kulukoro marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Ɲinan samiya san 2026 an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ sanji kasara kɛra sababu ye ni ka maa 6 olu bɔnɛ u ni na maa 11 olu banana fo ka taa se so 19 olu binni ma min senfɛ ni wale kɛra sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw olu bila jɔrɔ la ni u b'a laɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɔ fara cɛsirili baaraw kan yaasa samiya kasara ale kana bonya kosɛbɛ ɲinan san 2026 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ jiboli sira masuruya la. Siraba kasara caman kelen kɔ Bamako ale ni Kulukoro cɛ sira kan an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye lakɔlɔsili baaraw ye dɔ bɛna fara olu kan kosɛbɛ yaasa siraba kasara ale bɛ se ka nɔgɔya ni siraba kofɔlen kan cogo min na min senfɛ a laɲininen don mobiliba bolilaw olu fɛ u ka sira sariyaw olu labato fo ka taa se u ka boli sira tilennen ale kan ni a laɲininen don jamana kɔnɔdenw fɛ maa o maa i mana mobiliba bɛn bolilaw ye u ta la ka boli sira sariyaw olu kɔnɔna na i ka an ka jamana ɲɛmaaw olu la sɔmi yaasa u ka baaraw olu bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na siraba lakanani na ale ni ka dɔ bɔ siraba kasara olu kɔlɔlɔ la. Ka kɛɲɛ ni lakanako ni basigi sabatilen an ka jamana kɔnɔna na an ka wolomasiri tabɔ ka kɛlɛ bolofara min bɛ ni a bɛ wele ko opération dugukoloko kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ u ka wulikajɔbɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ min senfɛ u taara bɔ Banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kan Kulukoro marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Kidal marabolo kɔnɔna ma ni a jirala k'a fɔ u ye dankari kɛ Banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛnminɛ caman état-major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma min senfɛ a b'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Koro kalanso 3 o dayɛlɛla ka di réfugiés ale ni déplacés ma kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Koro kalanso min bɛ ni a bɛ wele ko Siyaka Damade fɛn min ye kalanyɔrɔ 3 ye o dayɛlɛla nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na ni k'a di déplacés ale ni réfugiés ma yaasa ni ma kofɔlen ninnu bɛ se ka kalan kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na cogo min na. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la.
An bɛ taa kɔ kan kibaru la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na tɛgɛdalen kɔ siganama 4 olu kan kunu juwe kalo tile 23 san 2026 Abidjan kiriso ye siganama 2 olu ɲangini u si kaso ye fo ka taa se siganama 2 wɛrɛ olu ɲangini san 10 kaso ye ka d'a kan ni maa kofɔlen ninnu jalakilen don ni suɲɛni ani maramafɛn fo ka taa se binkani wale ye k'a ɲɛsin maaw ma min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɛra sababu ye ni ka moto bolila livreur dɔ ale bɔnɛ a nin na juin kalo tile 8 tɛmɛnen san 2026 o siratigɛ la binkani wale cayalen kɔ Abidjan dugu kɔnɔna na tigɛla ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲangini kolo girimanw ye o bɛna ta k'a ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma yaasa ka kɛ misali ye u ka nin waleyaw olu dabila. Laginɛ kɛlɛbolo minisiri kɔrɔ Mohamed Tiani ni ale jalakilen don ni foroba nafolo yuruguyurugulen u ka jamana kɔnɔna na min senfɛ a jirala k'a fɔ a kɛra sababu ye ni ka fɛn min ye Laginɛ wari miliyari 500 ani kɔ o de yuruguyurugu ale ka kiiri tako filanan kɛra kunu juwe kalo tile 23 san 2026 min senfɛ jiginna kiiritigɛla ye san 10 kaso laɲini ani k'a ka fɛn min ye Laginɛ wari miliyari 50 ale sara yaasa a bɛ se ka labila cogo min na. An bɛ wagati min na i ko sisan Ebola bana ale bala ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ Congo jamana kɔnɔna na fo ka taa se Uganda ale ma ni a jirala k'a fɔ Ebola bana kɛra sababu ye ni ka maa 1000 olu bɔnɛ u ni na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ olu la ani ka kɛnɛya ko sabati ni yɔrɔ kofɔlen na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni ne bɛ dansigi an ka bi juma kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini kunnafoni di kura olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.